An bɛ mɔgɔw hakili jigi fɛn dɔ la an kun delila ka kuma kan marabu ka talen dɔ bɛ yen ko segin kanni a bɛ faamu ji di al-i'ada al-ifada an bɛ maaw hakili jigi maaw bɛ fɛn dɔ to yen ka négliger u ka dɔn k'a fɔ k'a bɛ se ka tile guwan i la kiyama kɛnɛ kan a bɛ se ka tile guwan i la kosɛbɛ kosɛbɛ parce que fɛn dɔ bɛ yen an t'a jate ka sɔrɔ janfa don kɔ janfa don fɛn dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ ni maa dɔ k'i ma ko karisa ye janfanti ye a b'i tɔɔrɔ parce que jogo ɲuman tɛ fiyewu jurumu b'a la a bɛ silamɛw yɛrɛ fana tigɛ la ni janfantiya kuma ɲɛsinnen ma mais mɔgɔw bɛ k'a kɛ ni telefɔni ye u ta k'a jate alors que janfa de don o ye mun ye maa o maa ni ka taabolo de kɛra e ka mɔgɔ wɛrɛ ka nimero ko connecté i t'a la appel mana don o tigi kun cogo o cogo e yɛrɛ fana b'o o appel mɛn i b'a k'a tigi janfa dɛ ni technologie kelen na a bɛ kɛ quoi cɛw b'a kɛ musow la musow b'a kɛ cɛ la teriw b'a kɛ ɲɔgɔn na n'i welela dɔrɔn i ni mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kuma la i ni maa fɛn fɛn bɛ kuma la o kumakan na ale b'o bɛɛ mɛn bon olu baara kɛlen ye janfa de ye an kana ɲɔgɔn nɛgɛ o baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na dɔrɔn ni dɔ bɛ yen ni sigalama don sigalama de don donc aw yɛrɛ de sɔmina k'a bɛ ka ko dɔ kɛ mais walasa k'aw bolo da kisɛ kan aw fana b'a ka recherche la i m'a dabɔ janfa kama i m'a dabɔ k'a tigi coro i m'a dabɔ ka lebu e ba ka jogo min ɲini a la parce que ale kɛra soupçon ye ale kɛra maa sigalama ye n'o kɔni kɛra a bɛ fɔ ko baasi t'o la mais n'o waati tɛmɛna dɔrɔn i b'a to yen parce que adamaden o adamaden gundo dɔ b'i la quoi mais ka tugu mɔgɔ nɔfɛ kɔli a ka nimero yɛrɛ de b'e bolo appel fɛn fɛn bɛ don a ka nimero kɔnɔ o kuma fɛn o fɛn e bɛ bɔ a bɛɛ kalama e bɛ fɛ k'a ɲini ni kuma min ye o ɲini tɔla e bɛ taga bɔ kuma dɔ fɛnɛ kalama e yɛrɛ b'a dɔn i ni ala cɛ droit t'i bolo k'o fɛnɛ lamɛn quoi an ka hakili t'o la kelen a filanan mɔgɔ dɔ bɛ yen ale yɛrɛ ka sɔbali fɛ ani sigilen don i bɛ bɔ ka don ɲɛgɛn na yɔrɔ min i cɛ tɛ i muso tɛ foyi teriya de b'aw cɛ dɔrɔn walima ko dɔ e bɛ déplacer dɔrɔn a bɛ sin k'a bolo don i ka pièce dɔw la ten dɔw ta a b'i ka pièce lajɛ f'ale k'e si yɛrɛ de dɔn mais a b'a den ka pièce de ta i bolo k'o lajɛ ka sɔrɔ a ma ɲininkali foyi kɛ a ma sara i la fɛnɛ nin bɛɛ ye janfa de ye quoi i b'o kɛ a tigi kɔfɛ cogo di nin bɛɛ ye janfa de ye aw bɛ ka nin mun kɛ ɲɔgɔn na a y'o dabila fɛn ɲuman tɛ a sabanan ye mun ye ka kuma mɔgɔ dɔ ka ko kan ka sɔrɔ a t'a dɔn fiyewu e bɛ k'o kuma kɛ n'a bɔra kalama a b'a tɔɔrɔ o ko to ye o fana ye janfa de ye mɔgɔ dɔ bɛ e b'a tigi dɔn a ye denmisɛnniya kɛ ɲɔgɔn fɛ walima i b'a tigi dɔn aw de la ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka gundo dɔ bɛ yen i bɔra kalama den joli b'a bolo muso joli b'a bolo a fa bɛ cogo di a ba bɛ cogo di a ka baara ye jumɛn ye ale yɛrɛ bɛ ni lahalaya la n'o y'a sɔrɔ a tigi yɛrɛ de b'o ko ɲɛfɔ yɔrɔw la e yɛrɛ y'o kuma mɛn a da i y'o ta k'o lakale o tɛ baasi ye dɛ mais ko dɔ don a kɛli man d'a yɛrɛ ye a fɔli man d'a ye hali ni y'a ɲininka a t'a fɔ mais ni mɔgɔw nan'u den k'e ɲininka komi e ye sokɔnɔmɔgɔ ye e ka sin k'o fɔ ten olu ye i y'a tigi janfa dɛ o fana ye janfa dɔ de ye quoi ka hakili to o la parce que a man d'a ye a ka kuma min ka mɛn kɛnɛ ma e kɛra sababu ye k'o lase kɛnɛ ma wallahi i y'a tigi janfa muso caman bɛ yen a ka baara de ye nin sokɔnɔ kuma a b'o de ta kuma bɛɛ k'o fɔ kɛnɛ ma parce que ni mɔgɔ ka gundo y'a yɛrɛ sɔrɔ réseau sanfɛ ka ban gundo man ban ni gundo y'a yɛrɛ sɔrɔ réseau sanfɛ ka ban gundo ko kuma tɛ yen o ye gundo bannen bon muso caman bɛ nin de kɛ a cɛ yɛrɛ ka lahalayaw a b'o de la kale mɔgɔw ye ka taga ten kuma nin ka di dɔ ye a man di dɔ ye o ale ta ye k'a fɔ dɔrɔn voilà cɛ bɛ cogo di du kɔnɔna la hali cɛ de la ka kɛnɛmaden min sɔrɔ a yɛrɛ furu cɛ don o baro de b'a da dɔrɔn a b'a k'a lakale mɔgɔw ye ka taga fɛ bon nafa jumɛn bɛ nin na i dimini cɛkɔrɔ ani k'i cɛ lebu olu ye kelen mais de b'a ka nin ko ta ten dɔrɔn k'olu fɔ yɔrɔw la ka taga donc i b'a ka cɛ janfa ni cɛ fana bɛ k'a kɛ muso la a fana bɛ k'a janfa janfa dɔ ye mun ye a b'a kɛ ka caya ne yɛrɛ bɛ bɔ a kalama ka caya
dɔw t'a dɔn quoi mais dɔw yɛrɛ ta ye dabɔ kama ye parce que u delila k'a mɛn i b'a dɔn ka mɔgɔ ka vocal ta mɔgɔ ye vocal min ci e yɛrɛ ka inbox kɔnɔ i yɛrɛ kelen i ka ayiwa a tɔgɔ i yɛrɛ ka messagerie i ka whatsapp kɔnɔ i ka personnel ye quoi a tigi ma bila groupe kan wajulu kan tɛ jamajɛ kuma tɛ quoi i kelen n'a kelen bɛ kuma min na a y'o mun ɲɛsin e ma e ka tila k'o vocal le ta k'o ci dɔ ma k'o ci dɔ ma k'o ci dɔ ma karisa janfa dɔ dɛ an b'o nin fɔ an balakaw ye janfa dɔ dɛ misalala e ni ne bɛ kuma la ne ye kuma min f'e ye ne y'a ɲɛsin e kelen pe de ma n y'a adressé e kelen pe de la ni jama t'a don groupe bɛ yen nɔ i b'a fɔ groupe sanfɛ ni jama t'a dɔn i b'a fɔ téléphone kɔnɔ ni jama t'a dɔn i b'a fɔ micro la ni jama t'a dɔn i b'a fɔ yɔrɔ wɛrɛ mais i ma sɔn k'a si bila a ma taga jama ka yɔrɔ si la i kelen a n'a keleyaw de bɛ kuma la whatsapp sanfɛ e ka sin k'o vocal ta ten i b'o ci cɛjan ma i b'o ci cɛfin ma i b'o ci ayiwa nin ma bon mɔgɔ dɔw b'a kɛ quoi kuma dɔw la i bɛ dɔ ye dɔrɔn a bɛ dɔ ka vocal ta dɔrɔn k'a ci ma ko karisa ka vocal filɛ a lamɛn a ye nin dabila a tɛ bɛn dɛ wallahi a tɛ bɛn ne yɛrɛ kɔni mana dɔn mɔgɔ fɛn fɛn na ne bɛ n janto yɛrɛ la parce que i bɛ se ka bɔ n'a tigi gundo ye wagati bɛɛ i bɛ se ka bɔ n'a tigi gundo ye kuma bɛɛ wala vocal nin fana ye gundo dɔ de ye a man kan tɛ ka lamɛn mɔgɔ wɛrɛ fɛ a bɛ ka kuma min adressé la a y'a dabɔ e de kama a ka laɲini tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye hali ni kuma jugu t'a kɔnɔ a ka laɲini tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye a y'a dabɔ e de kama e man kan tɛ k'o vocal ta k'i b'o ci mɔgɔ wɛrɛ ma ka n'o ta k'i b'o ci mɔgɔ wɛrɛ ma kana sɔn o ma ne mɔgɔ wɛrɛ ka vocal y'i bolo k'i b'o k'o ci a tigi yɛrɛ don ko yafa ma de i ka n ka vocal in ta i k'a ci karisa ma bon gundo bɔra yen ne ka nin vocal ta i k'a lase karisa ma bon siranko t'o la tuguni mais i n'a ma bɛn o kan a bɛ kuma de la e bɛ vocal bila kun ye fɛ a fana bɛ dɔ bila i kun e bɛ dɔ bila a kun a fana bɛ dɔ bila i kun donc a b'o mun na o kan ka da aw yɛrɛ dama de ni ɲɔgɔn cɛ wala maa wɛrɛ si man kan tɛ k'o lamɛn ni e yɛrɛ bɛn'o vocal bila ka taa maa wɛrɛ ma i bɛ yamaruya ɲini vocal tigi de fɛ a karisa i kun ye vocal min ci ma kunun mais vraiment n kun bɛ fɛ ka nin ci n kɔrɔmuso ma n kun bɛ fɛ k'a ci n fanicinin ma n kun bɛ fɛ k'a ci n den dɔ ma wala mais n b'i ka diɲɛ ɲini n'o sɔrɔ i bɛ fɛ mɔgɔ wɛrɛ k'i ka o vocal lamɛn a banna n'a ko ko basi si t'a la kuma t'a kɔnɔ ko ni mɔgɔ wɛrɛ y'a mɛn a bɛ kɛ lebu ye basi t'a la i b'o ta i b'o ci problème t'o la mais fɛn min dabɔra e kama e b'o ta i b'o o filifili mɔgɔw kun i b'o filifili mɔgɔw kun a tigi m'a dabɔ mɔgɔ wɛrɛ kama a y'a dabɔ e kelen pe de kama e b'o ko mun kɛ dɛ a bɛna mɔgɔw sira i ɲɛ de est-ce que i ye danamɔgɔ ye a bɛna mɔgɔw sira i ɲɛ de gundo bɛ gundo la est-ce que e bɛn'o mɛn ne da vocal la wa a bɛna mɔgɔw sira i ɲɛ de ci bɛ ci la fo ni ne ni e yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye a personne sa n'o tɛ ne t'o bila e ka inbox kɔnɔ parce que ɲɛ b'i la i bɛ ka mɔgɔw ka vocal ta sa k'a ci ɲɔgɔn ma cogo min n ka danaya bɛ bɔ i fan fɛ kosɛbɛ ka sababu kɛ vocal ko ye bon mɔgɔ caman bɛ nin kɛ dɛ nin ye janfa de ye dɛ n'i bɛ mɔgɔ fɛn ka vocal ta k'a ci mɔgɔw ma i bɛ diɲɛ ɲini a tigi fɛ de n'o kɔni tɛ n'a bɔra kalama k'i b'a k'a ka vocal ci a bɛ danaya bɔ i n'a cɛ dɛ wala misalala sisan nɔ vocal min bɛ yen k'o ye jama vocal ye e ye diɲɛ ɲini a fɛ i ma diɲɛ ɲini a fɛ bon bɛɛ b'a dɔn o ye jama ye quoi misalala i donna dɔ ka wajulu groupe kɔnɔ a ye wajulu kɛ ka bila o ye ja e y'o vocal ta i y'o ci mɔgɔw ma a ye karisa ka kutuba lamɛn o tɛ baasi a ye karisa ka tafsir lamɛn o tɛ baasi a ye karisa ka nin jaabi lamɛn olu tɛ baasi ye parce que o karisa yɛrɛ y'a dabɔ jama de k'o lamɛn quoi a kɛra o ye a ma k'o ye ale b'o fɔ kuma min a y'o dabɔ jama de kama jama k'o lamɛn o de ka d'a yɛrɛ ye o la n kan t'olu ma dɛ olu tɛ gundo ye problème t'o la mais i kelen ni mɔgɔ kelen kuma mun bɛ tɛmɛ o cɛ kana sɔn a tigi ka bɔ a kalama k'e b'o k'o vocal de ta k'olu ci mɔgɔw ma hali ni kuma jugu t'a kɔnɔ a b'a vocal tigi sira i ɲɛ quoi nin ye janfa ye janfa dɔ fana ye fɛn jumɛn ye i ni mɔgɔ bɛ kuma la ka téléphone bila haut-parleur la a bɛ kuma la mais i ka kuma bɛ ka enregistrer e yɛrɛ t'a kalama k'i ka kuma bɛ ka enregistrer e bɛ bɔ mun kalama i k'o kuma kelen bɛ sin ka ci ma a i ni karisa kun bɛ kuma la i ye nin kuma min fɔ o dɔw la yɛrɛ i bɛ se ka sɔrɔ e ye kuma dɔ fɔ a tigi mana mɛn a b'a tɔɔrɔ walima i m'a dabɔ kuma jugu kama mais a sina k'a ta ten vocal dun tɛ ja appel de kun don o sina k'o enregistrer ten ka sɔrɔ a ma diɲɛ ɲini fɛ k'o enregistrer ko o gardelen to a kun nin ye janfa ye dɛ mɔgɔ fɛn bɛ ka nin kɛ a k'a dɔn k'a fɔ k'aw bɛ janfa de la a tɛ bɛn dɛ an bɛ segin kuma nin kan walasa bɛɛ ka mɛn bɛɛ ka faamu ninnu ye janfaw de ye